ɲɛgɛnɛ 17 talan gosika ye nin ye Bamakɔ ana lamini na a ɲɛ 17 o be Washington DC l'Amérique faaba kɔnɔna na aw be VOA Africa kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na Kaja Tuturawere ni an ka kunnafoni bi alamisa donya in na septembre kalo tile fɔlɔ kɛnɛw sigilen ye an bɛna aw kunnafoni Mali ani dunya kɔnɔna na kibaruw kan miniti 30 nata ninnu kɔnɔna na an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan kɛlɛ ɲɛbolilaw caman olu de bɛ yɛrɛ ɲini na denmisɛnnin caman bɛ minnu cɛla ka bɔ Minaka mara la ka taa fan wɛrɛ fɛ an ka kunnafoni dila laselikɛla Lamisa Sangare ale bɛna walawalali kɛ an ye a taabolow kan an tilal'o la dunya kiliya tɔnba a yɛrɛ k'a fɔ k'olu ye dɔ fara u ka ɲangili waleyaw kan ka ɲɛsin Mali ma o kuntalaw kan an bɛna o fɛnɛ kunnafoniw di aw ma n'an tilal'o la an bɛ an kun fa ka taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ Ben Ouattara n'ale ye kamiyɔnba bolila ye Burkina Faso a n'a ka parantikɛ t'u minɛna dansago kɛwalekɛlaw fɛ u tilala k'a labila awa VOA Bambara ka kunnafoni dila min n'a bɛ Wagadugu Kader Traoré ale ye a ka seereyaw sɔrɔ an bɛna olu fɛnɛ laseliw kɛ aw ye ninnu de bɛna fara an ka laselikɛbagaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan dunya kɔnɔ ani Mali jamana kan ka lase aw ma sisan an ka Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan an ka ɲanzan lamɛn ka segin kana kɔfɛ ɲanzan ka segi tuguni ka foli kɛ aw ye k'a fɔ y'a kaw bisimila an ka Mali kura kɛnɛ kan bi alamisa dunya in na septembre kalo tile fɔlɔ san 2022 la ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ayiwa sisan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko Ben Ouattara n'ale ye Burkina Faso jamanaden ye ne kamiyɔnba bolila don ne a ka parantikɛ tun welekura dansago kɛwale kɛbagaw fɛ a tilala k'a fɔ ko u ye u bila ko sabila k'u y'a yira k'a fɔ k'u t'u minɛna fili de ma a y'a ka seereyaw di Kader Traoré ma ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Wagadugu an ka kumakanw lamɛn Burkina Faso ngo jatigɛ walew kasara ka bon fasodenw ma kɛrɛnkɛrɛnya la maa minnu bɛ mobilibaw boli dugu ani ɲɔgɔn cɛ olu cɛma Ben Ouattara n'ale ye mobiliba boli ye min bɛ bololɔminɛnw ta ka taa n'a ye dugu wɛrɛ la ale bɛ olu cɛma nka ale ka baara jɔra lon dɔ lon min na jɛnkulu maramafɛntigiw ye ale nɔ minɛ ale ye tile 15 de kɛ nin maajugu ninnu bolo nin sifilaka nin b'a ka tɔrɔmɔ ɲɛfan ye nin maajugu ninnu bolo an taara dugu dɔw la o dugu ne bɔra dugu min na nin a bɛ taa kilomɛtiri 50 ɲɔgɔn na bon an taara se dugu dɔ ma sani an ka lɔn an ye mɔgɔ dɔ ye u waga kɔnɔ kungokolonba kɔnɔ ne yɛrɛ an yɛrɛ y'an bolo kɔrɔta k'o fo o y'an fo maintenant yan dɔn an taara ni sisan dɔ bɔra an kinibolo fɛ dɔ bɔra an nɔnboro fɛ o nana sisan ka taa saraba ni baranbiri ka taa saraba ni baare an ma se ka tɛmɛ tuguni an lɔra marifa b'o bolo o lɔra ma dɔ o ye marifa ni sarje an fana an bolo kɔrɔta an bɔra an mɔgɔ fila an bɔra sisan o y'a ɲɛnaga k'an bɛ taa min an k'an bɛ taa village dɔ la an bɛ taa manaw jigiyɔrɔ la o ko mun kama an bɛ saraba nin ta k'olu ma fɔ ko mɔgɔw kana nin saraba nin ta yɔrɔ la an kɔni ko an t'o kalama k'an ka filɛni ka an ɲɛfɛ k'o ye min don yɔrɔ la k'an tun bɛna taa yɛlɛ ale kan an bɛɛ bi sa yɔrɔ la an kuma yɛrɛ ti fɔ yɛrɛ piyewu o komi an esapera ya yɔrɔ la ko bɔn maintenant an mana an kɔ sɛgɔ olu bɛna taa n'an ye an yɛrɛ ka fini an y'a fara o y'a an y'a siri n'a ye aya o donna n'an ye kongokolonba nin kɔnɔ sisan aya an bɛ taara nka alu sera ka kunnaja jumɛn sɔrɔ fo kana se alu labilani ma bon an balalon o ka patron ni nana sisan ko ka taa ne foni ka na ne ye o taara ne bɔ zɔrɔgɔ la ko cɛ ko vraiment kun ka yafa ale ma ko parce que ko cira dɔw la tun donna ale sen kɔrɔ k'olu tun taara cira kɛlɛ ko n'o tɛ olu ti mɔgɔ mana ka se tile fila o bɛna an bila bi a kun selila wa n ko a ye n ma seli a kun ka seli ne ye salamu bila ka bani a ko o ka ne ɲa siri a kun ka n bolo di n ye n bolo d'a ma a ye bolo nin filɛ yan dɔɔni a ye n bolo bila ni taara ka na wallahi ele kɔni vraiment ele ala mɔgɔ le u bɛ kɛlɛ kɛ opposition na Ben n'a ka paranticɛ ye kunnaja min sɔrɔ maa caman m'o kunnajaw sɔrɔ sabula dɔw nɔ minɛna o kɔfɛ o su le taara ye nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso
Mali ka bɔ marsi kalo la fo sisan kɛlɛɲɛbolaw olu caman ba de yɛrɛ ɲini ka bɔ Menaka mara la ka u kunda ka taa fan wɛrɛ kan walima dɔw bɛ ka don fan wɛrɛ fɛ ka sababu kɛ dansago kɛbaga ninnu olu ka dankarili waleyaw ye u kan. Kunnafoniw ye a yira k'a fɔ fɛnɛ ko denmisɛnnin fitinin caman de bɛ a la. Lamisa Sangare n'ale y'an ka kunnafoni dila ye ka bɔ Kati ale ka kumakanw n'a ka walawalaliw sera ma an ka kumakanw lamɛn. Mɔgɔ folen ba 65 ɲɔgɔn sifin ba 47 b'u cɛma olu de kundara Menaka dugu kan seere dɔw ka fɔ la nin kalo 6 laban in kɔnɔ. Kɛlɛ ɲɛbɔli kama kɛlɛ min bɛ kɛ sanga ni wagati Al-Qaïda ni État islamique jatigɛwale kulu mɔgɔw cɛ ani tuma dɔw la jatigɛwale kulu ni burudamɛ dɔw cɛ minnu ye bolonɔbila kɛ Alger bɛnkan sɛbɛn na u ni Mali cɛ bɛnɲɔgɔnya sabatili kama. Hali sisan ko mɔgɔ kuraw bɛ ka fɔ kana Ahmadu Shami Diko ka fɔ la jamana ka mɔgɔ folenw jate bɔli kulu ɲɛmɔgɔba nin t'a bɛɛ ye bawo bingali misɛnnin wɛrɛw bɛ kɛ sɔnni sɔn wagabɔ misɛnnin folofololen dɔw fɛ ɲanamini fɛn jagolaw ka tɔɔrɔ mana fara o kan yɔrɔ la min ni jamana fanga bondabaw senaman ca ye sigidadenw ka yɔliyɔli fanga bɛ ka bonya sisan siranya ni jatigɛ kɛr'u tagalan ye tuma caman bin bɛ kɛ buguda misɛnninw kan k'u kɔnɔmɔgɔw papa ani k'u bolofɛnw bɔsiw la da dumuni sɔrɔ man di'u fɛ tugun o bɛɛ la bingalikɛlaw fana b'u jalaki la k'u n'olu juguw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ baɲumankɛ tɔn dɔw bɛ kasaraw jate bakurubaw di la k'a sɔrɔ u ma se ka pereperelatigɛ jɔnjɔn di ka d'a kan yɔrɔ in tagali ma nɔgɔ sisan wa ko kunnafoni yɛrɛ sɔrɔli tɛ ko nɔgɔn ye a yɔrɔ la u ka fɔ la diɲɛ tɔn tun y'a lase ka tɛmɛ ko sigidaden gansan 100 caman fagara Menaka mara in na k'a sɔrɔ u ma se ka jate jɔnjɔn kelen di a ko kan a ka gɛlɛn kɔni i ka dɔgɔkun kelen tɛmɛ sisan n'i ma buguda misɛnnin dɔ ɲangatali kuma mɛn walima ka banbagaciw dama cɛ mankan wɛrɛw mɛn yɔrɔ in na uti kalo in laban na yɛrɛ Al-Qaïda ni EGS mɔgɔw karila ɲɔgɔn na Menaka kɔrɔnfɛyan fana a tilebiyanfan min na ni Gao bɛ yen o fana ni jamana faaba cɛ tagama sɛbɛ gɛlɛya la wagati la ka a kun kɛ jatigɛwalekɛla kelenw ninnu ka dantɛmɛwalew ye sira kun na o walejugu kɔlɔlɔ yɛrɛ de ye fɛn bɛɛ sɔrɔ gɛlɛya sisan Gao hali furako o kosɔn diɲɛ tɔn ni kurawurusi baɲumankɛtɔn mɔgɔw y'a lase ko olu ye sanna babili dɔ sigi Bamako ni Gao cɛ ka to ka furaw ta Bamako k'u lase Gao pankulu na CICR mɔgɔw ka fɔ la ko Mali kɛnɛya minisiriso de ye o laɲini kɛ olu fɛ Lamisa Sangare Kati VOA Bamara. Halisa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye kalo 3 embargo kɔfɛ Banyangara gouverneur ale wulila sisan n'a baarakɛɲɔgɔnw ka taa bɔ Jalasagu Daweli ani Degesu o sigidaw la ayiwa Bankasi musow minnu cɛw wele kura dansagokɛlaw fɛ olu ye laɲini kɛ fɛn min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye k'u seko damayira bɛɛ lajɛlen de kɛ yaasa u cɛw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na Tijani Wederago VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Bankasi mara la bɛ kuma a kan an ka lamɛn. Badangara gouverneur n'o ye Sidi Mohamed El Beshiri ale kɔni y'a ka taama minɛn ta ko kura ni k'i kunda Jalasagu n'o bɛ Bankasi mara fɛ laɲini min taama in na o de ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dugu ma hakilina jiginna dangarwalew kɛra ka ɲɛsin dugu minnu ma juin kalo n'o ye Jalasagu Janweli ale ni Dɛgɛsɔgu i k'a dɔn nin dugu kofɔlen ga 700 de ye donbolow sɔrɔ o minnu bɛ tali kɛ malo tulu walima birifiniw na i k'a dɔn k'a fɔ tilaniw kɔni bannen kɔfɛ gouverneur n'a ka délégation u kɔni y'a kanu ka su kelen si Jalasagu dugu kɔnɔna na walasa k'a yira dugumaw la ko lakana o kɔni bɛ ka segin ka na ko kura ye dɔɔni nin mara ninnu na hali sisan lakana ko bunnakow kan Bankasi mara kɔnɔna na muso minnu n'u cɛw minɛnen don jatiwale tigilamaw fɛ a mɛnna olu kɔni bɛ damakasi la waati bɛɛ lajɛlen na walasa Mali camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw bɛ se ka u kan mɛn cogo min na ani ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ ka u cɛw labila ka bɔ jadiwale tigilamaw bolo hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ k'u maa 23 olu de bɛ jadiwale tigilamaw bolo o minnu bɛ bɔ Bankasi ale ni Dimbal commune kɔnɔna na lakana ko Koro mara kɔnɔna na dugu min n'an b'a wele ko Bondo jadiwale tigilamaw kɛlen kɔfɛ ka na nɛgɛjuru siraw kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛ u y'a wajibiya Bondokaw fɛ ko u kan ka jaka bɔ n'o ye bagan jaka ye wa jaka kan ka di olu jadiwale tigilamaw ma i n'a fɔ u ka sariya b'a fɔ cogo min na Tijani Wederago VOA Bambara ka bɔ Koro. Duniya keleya tɔnba ye dɔ fara ɲangili minnu kuntalen don Mali jamana
ka ɲɛsin Mali jamana ma olu kuntala kan ka taa bila fo utukalo nata san 2023 waati o tile 31 na ani fɛnɛ u ka sɛgɛsɛgɛlikɛla kulu n'u y'u ka kodɔnna kulu minnu kun sigilen n'u bɛ baara kɛ u ye dɔ fara olu fɛnɛ ka sentinelle ɲɛmɔgɔ ye ayiwa ale ni Moribo Dambele ye baro sigi k'a kan an k'u ka masala lamɛn. On y a les capocos à une académie qui a été dégoûtée de Mako à en fait le roman. Côte Catala à 4 continuer parce que Mali est galère à faire le roman. Bon, là, on a accès à quel est Capoko Mali, comme Mali bon galère là pour avant les sanctions. On peut aller à Capoko, si les hauts galère au pas sanctions à la c'est Mali. Allez bon, Mali le cas galère. À ma fausse bon et n'y a pas là. À la population les cas. Donc n'y a pas de sanctions. Munde la eko ko a manye muna. Ni sanction ta de ko ka tika bola. Ni ma ka tika ko la eke abila ni ma do ko la mada o ko la. E bula nga ma be parce que a gela se ma da bola na ka di population de ka. Bula ngo bo vraiment ne ma da la ka ko tika neso. Ya 7 francs fene konna la ukoko uyaye ka fo je kulumu sigilendo benkan 7 la wale alika ko uma la jereke kabisa amba fla ni mwa ani kelen wati la ni nyangli u yere ka foli la mo munu kelen ka geleado Algérie benkan 7 la wale aliko la bi Mali ni munu ye marfata ɲɔgɔn kama ko mɔgɔ ba mugan ani wɔɔrɔ olu bɛ fini ta jamana ye mais o wagati kelen na an ɲɛ b'a la ni an y'a ye marifatigi jɛkulu fana bɔra ka kuma dɔw fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na e ye mun faamuya o ko fana na an bɛ taa kuma la o y'a ye kunnafoni dɔw sɔrɔ comme quoi minnu marifatigi ninnu caman b'u la minnu jɛnna ka accord nin kan accord d'Alger kan donc k'a fɔ ko bon parce que bɛɛ dalen don k'a fɔ ko a signera cogoya min na a se ka appliquer ten cogoya a se ka bɔ a sira fɛ ten cogoya bɛɛ bɛnn'o kan presque tout le monde donc ko fo ka sira ka dun ka bɛn cogoya kɛ c'est le Rome na dɔɔni yɔrɔ dɔw bɛ olu ka appliquer la o armée constituée olu bɛ ka nalen fɛn dɔ bɛ ka kɛ la o a bɛ ka bɔ a sira fɛ mais dɔw de bɛ yen a ka gɛlɛn olu ka se ka bɔ a sira fɛ. Mali jamana ye jaabi jumɛn di nin ko la. bon nin kuma nin fɔlɔ an ma fɛn mɛn fɔlɔ Mali ma en tout cas an ma kunnafoni sɔrɔ fɔlɔ Mali ka réaction sɔrɔ fɔlɔ par rapport à ça mais an sigilen bɛ k'a ma kɔrɔ. Komi yɛrɛ ye kunnafoni di la malidenw hakilila ye mun de ye nin ko in na. Malidenw hakilila fanba ye min ye k'a fɔ ko accord nin a signera cogoya min na a se ka appliquer accord nin kɛra wagati min na o kun kɛlen bɛ ka mun da Mali kan na donc maintenant o waati tɛmɛna gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ Malien fanba olu ma jɛn n'a ye k'a fɔ ko accord nin a signera cogoya min na a ka appliquer ten cogoya la o ye Malien fanba ka signata ye an ye sɛgɛsɛgɛli ninnu kɔfɛ an sera ka mun sɔrɔ. Ko Mali tun y'a fɔ wagatinin dɔ la ko u ni marifatigi jɛkulu ko u bɛna sigi ka kuma kɛ ko ka u b'a fɔ min ma ko relecture intelligente ni o ye ka segingali kɛ accord yɔrɔ dɔw kan ni hakili ye o ko bɛ cogo di. Bon an y'a kuma mɛn effectivement mais a baara kan a baara daminɛna an se ka fɛn fo la fɔlɔ a baara ma daminɛ mais ministre de la reconstruction kɔni ministre reconstruction do bɔra mɛnɛ ka kɔta in na a kuma kun b'o de kan mais k'a fɔ ko a baara daminɛna ko commission créée na k'a bɛɛ baara daminɛna an ma kunnafoni sɔrɔ kan fɔlɔ madala n'o kɛra fɔlɔ. Maliyɛnw ni duniya seleke naani kɛrɛnkɛrɛn la ONU u kan ka mun de kɛ pour que ni mankan in bɛ se ka ban. Pour un accord de paix a mɛnna ka sigi ka kuma parce que accord de a se ka appliquer donc sigi ka kuma de b'a fɔ k'a ban sigi ka kuma de nafa jumɛn b'a la bi an filɛ yɔrɔ min na masatigi cayara. L'Amérique jamana kuntigi muso Jill Biden ne l'Amérique masayaso kotigiso dɔw farala ɲɔgɔn kan ka laseli kɛ taabolo kuraw talenw kan minnu bɛna dɛmɛba lase l'école karamɔgɔntanyaw k'olu kunbɛn ɲina école kɔnɔna na. Mariam Traoré. Amérique jamanatigi Joe Biden jɔra sanganin kɔnɔ lajɛrɛ dɔ senfɛ ka hakilinaw di barosigi in kan. There are so many other future educators out there who want to teach. American kalanso karamɔgɔw ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko American Association of College for Teacher Education. O ɲɛmɔgɔ Lynn Gano ka fara American kalanko ministeriyaso ministri Miguel Gardona ani American jamanatigi furumuso Jill Biden, American baarakɛlaw ka ministriso o ɲɛmɔgɔ Marty Wells. Ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ American masayaso Maison Blanche barosigiyɔrɔ Salle Roosevelt o kɔnɔna la. Kunu araba utukalo tile 31 san 2022. American jamanatigi furumuso ale yɛrɛ min ye école karamɔgɔ ye tun bɛ nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan min sigira sen kan American jamana kɔnɔna politique ko cakɛda n'an ko a ma ko Conseil de politique intérieure masayaso kɔnɔ olu fɛ a kun de tun ye ko ka dɛmɛ don ka taa American kalanko ma gɛlɛya min binnen don l'école karamɔgɔ ko kun kan san ko ɲinan kalanso dayɛlɛnna ka se k'o ɲɛɲini. American masayaso Maison Blanche y'a lase ko sen fɛ k'a fɔ k'u bɛna dollar wari miliyari 130 de labila walasa ka se ka American kalan kisi. Wari min fanba bɛna ta ka don duguma kalan ani cɛmancɛ kalan na jamana kɔnɔ walasa ka se ka kalansow bɛɛ lajɛlen dɛmɛ école karamɔgɔ ko fan fɛ kalanbolow sigili ani ka fara école karamɔgɔ dɔw fɛnɛ kalannin kan walasa u ka se ka kalan ɲuman jolen di écoledenw ma.
If we're serious in addressing the teacher shortage issue, we must first address the teacher respect issue. Afrique ni VOA Afrique una adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ambalima halisa ka fayna ka bismillah halisa malikura keneka ambe anga kunnafoni nunde konnana kala selke awye kabo ebe wasuba konnana sijo worona aklobe ka yatu trawre di kumakana ne mo munu be fe ka so anga jem kana ni watina afse kan soro finya turkala keme ani flaka bamako anala minina nya turkala keme ni woro ntomi ani kelen kan ga uka ufeno finya turkala ebi kononton ntomi ani sabaka tumutuka ufeno koro ka ufe abese kan soro radio oruna kan no beta finya turkala bi kononton ni saban ntomi ani flaka ni munu fana be fe kan ansoro bololo sraw kan ni wati na kerengere ni ala aban soro anga bololo srabaka no www.voabambara.com walima abse kan soro anga page kan Facebook sanfɛ ani YouTube kan katemenanga kuna fununyi Pulchérie Gbale Jekulu Ivoirienne Citizen Alternative ACI u nyamogodo ne atumnena kateme utukalo tile sabala akatama kofe Mali jamana kan segina kokura kamine tenenduna utukalo tile mugani flala kwaro waraka ukala kana kela ufe kabo kabla Abidjan kasubumba konnana Aisha Jara na levio abambara ka kuna funendilaye kabo Côte d'Ivoire alibe kuma aka anga ka kuma kauname Adoni kasola shion folo kela utkalo tere sabale ye samba flani mwa anifla asegini kabo Malila. Aboni ko kasole la anana yereke Côte d'Ivoire jamana anyema ka barao lagbisiliye ka lanoro surasi binanini konondo ka segila akana Côte d'Ivoire. Oye Richard Aduka fota leye ale miye Côte d'Ivoire ka kiritike la baye abe fomi mako procureur de la République. Ola Pulchérie Gbale ka la fasa barado mibe wore lako Roseline aka serikwa ya yira kwa tube aka bara lekela omiye jamana denka kunkanko la kisili barai. Madame Pulchérie Gbale a simplement ola ka kumana aya yira ko Pulchérie Gbale ka dantigeli esenfe aketo kasara jamana nyemaula aka la nyinini tuer les drons ka foka be esra tagama wala sa abe jamana de demena ka baraye ka boda nyuma di Nicolas a trouvé une solution, une issue à cette affaire. Fanani Pulchérie Gbale yereka la fasaba dowre miye Eric Saki aya yira ko luye namara sabale korosi ni Pulchérie ka akaso laduna. La première irrégularité que nous avons relevée akafola kwa folo miye ko sebema di Pulchérie Gbale ma kala somiya akaso laduna ko namara flanya oliye kuma akabara yere jatemna Nicolas asabanya kela miye uma son ko deme najon do ye seama wala sabise ka yere kisi ka bon ni kaso lablama la violation de notre client de son droit de se faire assister d'un conseil. Hakila jigila Pulchérie Gbale ka fota na keta Côte d'Ivoire konona na bayira kwa le kaso jamana nara dabarulila folo atue kalo segile ke kasola kata utkalo samba fla ni mwa katabla avril kalo la samba fla ni mwa anikiri urika jo okoson atue emike fanani ka jamana don yere were urika jola wala sa obe Côte d'Ivoire jamana nyema Alassane Ouattara ka jamana nyema ya tali sabanya akere jamana nyema karafiri kofe mikela octobre kalo samba fla ni mwa Aisha Diara Abidjan VOA Afrique Bambara Togola. Isangwene mana
MINUSMA ye a ka kalo saba sɛbɛn bɔ hadamadenya ka jɔsariya tiɲɛni kan avril kalo o ni juin kalo cɛ Mali kɔnɔ. Duniya kelenya tɔn ye a ka jalakiw kuraya Mali sɔrasiw ni jamana wɛrɛw ka sɔrasiw kan. Avril kalo tile 19 kɛlɛw kan hɔnbori Mali camancɛya la min ye sivili ma 50 faga. A hakilina ye mun ye? Adamadenya ka jɔsariya bonya u n'u wale cogow kan Mali kɔnɔ. Aw ka fɔ la mura ni hɔnbori ka jalakiw kɔfɛ baɲumankɛ tɔn min ka baara ɲɛsilen don adamadenya jɔsariyaw tɔpɔtɔli kan u ni furancɛ fan kan ka mun de kɛ minnu b'a fɛ k'u da don nin baro la a y'aw tulo sɔgɔ an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan nin sibiri ayiwa nin kana fɔ aw kɔ dɛ. Farafina wagati yɛlɛma ɲɛnamayali dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ sigilen bɛ Gabonkaw fɛ yen nɔ nin waati in na kabini ntɛnɛndon na utukalo tile 29 na ka tɛmɛ ni o sira kelen fana ye Senegalikaw fɛ yen nɔ sifin minnu bɛ bɔ fina olu fana caman farala ɲɔgɔn kan minnu ka baara ye ka wagati yɛlɛma nin kɛlɛli ninnu olu fana kunbɛ olu bɛ ɲɔgɔn kan farala ɲɔgɔn kan Senegali faaba kɔnɔna na nama jara VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Senegal ale kuma na ka an ka kuma Mama Sise waati yelema ni sigida dɔnbaga bɛ dɔ fɔ waati yelema kɔlɔlɔw kan sigidaw ni alamadenw kan farafina jamanaw la. Ko changement climatique a kɔlɔlɔ fanba anw de africains b'a santi. Si nazaraw ka usine belebelebaw n'u ka champ nucléaire baw an bɛ fiɲɛ min sama a b'a fiɲɛ polluer a b'an ka dugukolo tiɲɛ. Fiɲɛ ni fiɲɛ polluera dancɛ tɛ fiɲɛ na a bɛ tiɲɛni kɛ fan bɛɛ de. Inondation ni wagati na inondation ka kasaraw cayara kosɛbɛ Senegal jamana kan wagati damadɔ la a ye tiɲɛni caman kɛ nin bɛɛ ye changement climatique conséquences de ye. Les feux de brousse a b'olu caman provoquer. Gabon ɲɔgɔnye in na sifinw caman y'a jira wulikajɔ senfɛ k'a ka kan bɛnkan ka kɛ waati yɛlɛma kan bari a kɔlɔlɔ fanba bɛ farafina jamanaw de kan. Wala Mama ko waati yɛlɛma kɛlɛbaga ye farafina jamanadenw de ye fɔlɔ ka da kan hali ni se bɛ jamana minnu ye a kɔlɔlɔ b'u kan. Wa se tɛ e bɛ mɔgɔ si de ye walasa ka a kɔlɔlɔ conséquences bali hali puissance donc min bɛ se k'an sauver o de ye an bɛ baara minnu kɛ ka jateminɛ ko olu la kosɛbɛ ni olu tɛna kɛ kɔlɔlɔ jugu ye ka ɲɛsin an ka lamini ma n'o o kɛra a bɛ fɛn caman kɔlɔlɔ caman de kunbɛn donc o de bɛna an ka continent o de bɛna sauver ni se b'an ye ka yiri turu yɔrɔ o yɔrɔ an ka yiri turu yen nɔ pour nos générations futures. Gabon jamana ka lajɛ in kɔfɛ waati yɛlɛma kan lajɛ min bɛna kɛ Egypte jamana la novembre kalo nata la waati yɛlɛma kan n'a bɛ wele COP 27 farafina sifin caman jigi b'a kan fana o senfɛ fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛna ta farafina ye walasa waati yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ dɔgɔya cogo min na farafina jamanaw la. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Hayiwa alisa ka tɛmɛ ne kunnafoni Lamisa Sangare ale bɛna kuma an ye farafin furakɛlaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen o ɲɛnamayaliw kɛnɛsigiw ye Bamakɔ o kan an ka kumakanw lamɛn. Ne tɔgɔ Tumani Jakite ne ye laadala furakɛlaw fédération secrétaire général. Ale ye laadala furabɔko san 20 baara kimɛ anw ye. San 20 in kɔnɔna na sani décennie yɛrɛ ka kɛ laadala furakɛlaw yɛrɛ ka labɛnni tɔn min tun bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ a tun tɛ tɔn 19 kan mais bi tɔn 100 ani tɔn 40 ani tɔn 5 de bɛ yen o ye ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ ye ka se k'u jɔyɔrɔ yira kɛnɛya taabolo la. Tumani ko olu bɛ sinsin kosɛbɛ laadala furabɔtɔnw kimɛli kan. Pour que tɔn ninnu ka se ka nɔbɔ sigida la an b'a essayer ka thérapeutes ninnu évaluer pour que k'u ka compétences dɔn u bɛ sigida min na n'u docteur ninnu u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que carte professionnelle sɔrɔ ka bɔ 2002 la ka na 2010 la an ye foire dɔw organiser la semaine internationale sur la médecine traditionnelle africaine sous région bɛɛ bɛ na français yɛrɛ dala ka na sa kelen pendant une semaine an bɛ exposition kɛ an bɛ professeurs ta hôpital moderne on nous a discuté sur la cardiologie, la pédiatrie, la gastrologie, la traumatologie et ophtalmologie pour que se ka organe don ambo o kalanko kun. Anye kuma tengu la dala furabola wɛrɛ la o kɔ. Ne tɔgɔ Mohamed Fall, Mali laadala furakɛlaw ka tɔnba o ɲɛmɔgɔ de ye ne. Ale fɛ ko ɲinini de ye furabɔ kolomayɔrɔ ye. Mɔgɔ tɛ se ka kɛ furakɛla ye k'a sɔrɔ i ma ɲinili k'a kan.
i b'a sɔrɔ ɲiniliw kɛcogo tɛ kelen ye ɲinili yɔrɔw tɛ kelen ye ne fa tun bɛ furakɛli kɛ ni fura dɔ ye ne tun bɛ taa bɔ n denmisɛnnin mais a ye fura in di ne ma don min na ne ye fura in ta k'a bɔ ale ka dilancogo la k'a yɛlɛma bolo wɛrɛ kan bi ne bɛ nafa min sɔrɔ a la ale m'o jaka sɔrɔ a la parce que n y'a ɲini k'a faamuya ka cogo wɛrɛw don a la. fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo ka se ka o ɲɔgɔnna taabolo lawara laada furabɔlaw caman na. laada furakɛla yɛrɛw bɛɛ labɛnnen don o kama o de kama bi an b'a k'a laɲini ani DMT ani chercheurs wɛrɛw bɛ jɛ cogo min na ka se ka furaw bɔ cogo dɔ la k'u yɛlɛma cogo wɛrɛw la n'i y'a mɛn bi a bɛ fɔ ko les médicaments traditionnels améliorés a amélioré dɔw de fɛ o jɛɲɔgɔnya anw bɛ k'a ɲini o de ka sabati. jamana yɛrɛ ye baarada min sigi laadala furabɔ ɲinili baaraw kama Professeur Workia Sanogo ye o ɲɛmɔgɔ ye ale ko laadala furabɔlaw ni nanzara dɔgɔtɔrɔw ka bolodi ɲɔgɔnma ye wajibi de ye. OMS ka kunnafoniw kɔnɔna na ko laada furabɔna de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a sigiyɔrɔ la a lakodɔnlen don dugukɔnɔmɔgɔw fɛ k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka kɛnɛya sabati. mɔgɔ ka danaya b'a kan taabolo dɔw bɛ yen nɔ an ka laada furabɔ la o ni tubabu ta tɛ kelen ye kolo bɛ tugu cogo min na o bɛ kɛ ni minɛ minnu ye o bɛ kɛ ni tu bisimila minnu ye a bɛ kɛ ni fura minnu ye olu fana ni tubabu ta tɛ kelen ye u bɛ fini mugu minnu kɛ ka bolo siri wala u bɛ kalani minnu fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ka bolo minɛ ou bien k'a kɛ ka sen minɛ fiɲɛ bɛ don a fɛ an bɛ yɔrɔ min na funtɛni ɲuman yɔrɔ do pilatiri in ye nɛnɛ bɛ yɔrɔ min na o bɔlen kɔ yiriw jɔyɔrɔba de ka bon anw yɛrɛ bi an ye fura caman dilan ka bɔ yiriw la a furaw bɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ n'an bɛ fɛ kɛnɛya ka sabati anw ko jɛ ka baara ka bolo di ɲɔgɔn ma. Lamisa Sangare Kati, VOA Bamara. Ni Madame Diallo Aïda Kone seko ani donko olu ka hakɛ bɛ fasa soba mun kɔnɔ ni olu ka ɲɛmɔgɔ ye a y'aw sɔrɔ VOA ka seko ani donko kɛnɛ kan farafina fɔli ni kɛnɛ dumanba tilegan fɛ ka ta nɛgɛ kaɲɛ 13 ka taa se nɛgɛ kaɲɛ 14 ma ne ni n ka artiste Mali seko ani Mali donko o bɛ fɛsɛfɛsɛ kɛnɛ mun kan a y'aw sɔrɔ VOA la ni kɛnɛ dumanba in kana fɔ maliyɛn den si kɔ a bɛ kɛ don jumɛn araba ka ta nɛgɛ ɲɛ 1 ka taa se nɛgɛ ɲɛ 2 ma tilegan fɛ mɔgɔ mun ma araba sɔrɔ i b'a kɛ de ye i bɛ sibiri makɔnɔ kari tɛnɛ o waati kelen ninnu na i b'i sɔgɔ VOA Afrique kan émission bɛ kɛ Facebook kan direct la VOA Bamara. Plus de guerre, plus de chômage, plus de souffrance. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Sinantolantan bunagun kan Mali ni Sierra Leone bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sinigene Sibiri Septembre kalo tile 3 san 2022 ni nɛgɛ 16 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ stade du 26 mars la Bamako a ɲɔgɔndan bɛ don championnat d'Afrique des Nations CHAN Algérie san wɛrɛ 2023 deuxième tour éliminatoire hukumu kɔnɔ tagali la Monrovia Liberiakaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen na Sierra Leone tun bina Mali ɲɛkɔrɔ celu 1 ani 2 Mali kanu na ɲɔgɔndan min makɔrɔnen don Sinigene Sibiri Bamako n'o ye kosegini ye a nafan ka bon kosɛbɛ Mali kan labɛnniw bɛ sen na Mali Sinantolantan fédération ɲɛmaaya so fan fɛ min ye biyew sɔngɔ ye olu filɛ VIP n'o ye mɔgɔbaw ka biye sɔngɔ ye biye kelen o kelen CFA wari 2000 chaise zone A ex orange o biye kelen o kelen CFA wari 1000 chaise zone ex bleu o biye kelen o kelen CFA wari 400 chaise gradin o biye kelen o kelen CFA wari 200 Sinantolantan fédération ka kunnafoni na biye ninnu dɔrɔn de bɛna to mɔgɔw n'o ye Sinantolantan kanubaw ye u ka se ka stade du 26 mars kɔnɔna la sɔrɔ ka ɲɔgɔndan in lajɛ CHAN farafinagun Sinantolantan ɲɔgɔndan don min bɛ Sinantolantannaw ko fɔ sodenw dɔrɔn ko don minnu bɛ ntolantan farafinagun kan CHAN ɲɔgɔndan min éliminatoire ɲɔgɔndanw bɛ sen na a bɛ tan san wɛrɛ 2023 Algérikaw fɛ yen VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Tarawele kala seli do. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na jɛmukan in labɛnna Cheikh Thiro ani Senu Keyita fɛ an ka nɛgɛ kɛrɛfɛdu tun bɛ Joubert bolo jɛmukan in laseli kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ o kumana a k'an bɛn waati wɛrɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA Bamara ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ.